إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فيا عباد الله تقوى الله عز وجل وشيته لكم ولمن كان قبلكم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله فاتقوا الله عباد الله واحذروا كل أسباب واحذروا كل ما يكون سببا لعجاب الله عز وجل فقد روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتنبوا سبع الموبقات قالوا يا رسول الله وما هن قال الشرك بالله والشهر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم وتولى يوم الجهف وقذف المحصنات المحصن وقذف المؤمنات المحصنات القافلات وقذف المحصنات المؤمنات القافلات متفق عليه an bɛ ala tanu an b'a dɛmɛ ɲini an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de ye kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkew a n'a ka sebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala ka jɔnw ala ɲɛsiranya masa min ka bon a kɔrɔtalen don o de ye ala ka wɔsiya kan ye aw ye ani mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ ala ko ne ala y'aw yamaruya ka wɔsiya kan kɛ aw ye ani kitabu dira minnu ma ne ye wɔsiya kan kɛ mɔgɔw ye kitabu dira minnu ma aw ɲɛ ani aw a ka siran ala ɲɛ a ye siran ala ɲɛ ala ka jɔnw a k'a yɛrɛ kɔlɔsi sababu sababu ko o ko n'o bɛ kɛ sababu ye ka ala ka lajaba lase aw ma a k'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma a k'a dɔn bugari ani muslim u y'a mafula ka bɔ abu hurairata bolo ala ka jɛ ka bɔ a ma abu hurairata ko ko ala ka nabi ɲuman kisi ni nɛɛma b'a kan ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ko wolonfila ma o ko wolonfila u bɛ hadamaden ka diina de halaki k'i yɛrɛ halaki diɲɛ ani lagara n'i ma tuubi ka bɔ o la tuma min ciden ye nin fɔ sebaw y'a ɲininka nin ko wolonfila ye jumɛn ye nin ko wolonfila jumɛnw don ciden ko fɔlɔfɔlɔ musirikiya fulankafoya a k'o de y'a fɔlɔ ye a ko a filanan dabali a ko a sabanan ka mɔgɔ faga k'a sɔrɔ faga kun t'a la silamɛya sariya la a naaninan riba dun a duurunan k'aliyatimɛ ka tɔɲɔ aliyatimɛ ka tɔɲɔ k'a ka nafolo dun a wɔɔrɔnan o ye tawalli yawma jaf don min n'an bɛ jihadu la muminiw ka safa filɛ kafiru ka safa filɛ kɛlɛ daminana mɔgɔ min bɛ boli A wolonfulanan wa tawalli yawma a wolonfulanan wa qazfil muhassanati almu'minati alghafilat, mumini muso tangalen ka jɛnɛya nkalon da a la k'a sɔrɔ hakili yɛrɛ tɛ jɛnɛya la. Ciden ko nin wolonfula de don. N balimaw, nin wolonfula fɔlɔ ye mun ye? Shirikun billah, musirikiya, ale de ka bon ni junubu bɛɛ ye. Musirikiya, junubu belebeleba, junubu kunbaba, junubu jugu, junubu min ka bon ni junubu, a ka jugu n'a bɛɛ ye. Musirikiya filɛ, ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a la, n'i ma tuubi, Ala t'a yafa. N'i sara ka jahanaba tasuma dumɛli de don, i bɛ dumɛ jahanaba de kɔnɔ, i tɛ bɔ. Musirikiya k'a yira ko do ko min ka bon. Lugumana ko a denkɛ ma: inna sirika la zulumun azim. A ko n den, a ko musirikiya ye tɔɲali belebele de ni hadamaden bɛ yɛrɛkun tɔɲɔ dɛ, u bɛ tɔɲali min b'i ni Ala cɛ. Mɔgɔ tɛ se ka Ala kɔni tɔɲɔ minɛ, mais tɔɲali belebele de don n'a bɛ jɔn bolo, n'i b'i yɛrɛ kun tɔɲɔ n'a ye. Musirikiya, a ko la julumun azim. Musirikiya, ni i ma tuubi ka bɔ a la, Ala ta yafa i ye. N'i sara ka, i bɛ dumɛ jahanaba kɔnɔ. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Ala ko Kuranna kɔnɔ, a ko Ala ni Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye musirikiya kɛ ni ne Ala ye, i ye fɛn wɛrɛ fara ne Ala kan, n'i sara ka i n'a sera ne Ala ma lahara, i ma tuubi ka bɔ a la diɲɛ kɔnɔ, i sara ka se lahara ma, ne Ala tɛ yafi ma. A ko ne Ala n tɛ yafi ma dɛ. Mais junubu min ni o bɛ musirikiya kɔrɔ, n'o ye kabayira junubu tɔ ye, a tɛ musirikiya bɔ, n b'o yafa mɔgɔ ye, mɔgɔ min n'a ye n diya. Donc mɔgɔ o mɔgɔ ni sara musirikiya kan, i bɛ don jahanaba kɔnɔ de, Ala tɛ yafi ma. Yawmal qiyama don, i bɛ dumɛ jahanaba kɔnɔ, i tɛ bɔ. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ, a ko n'i ye musirikiya de k'e sara kan, ko arijanna donni kɛra e ma haramu ye, ko e ka sigiyɔrɔ ye jahanaba tasuma de, ko tɔɲalikɛla, ko dɛmɛbaga t'i bolo ye dɛ. Awa, musirikiya junubu belebeleba, o de y'a to Ala ko innahu inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye musirikiya de kɛ, ko i ye junububa tigɛ, junububa nkalon tigɛ k'a kɛ, junubu belebeleba nkalon, i y'o tigɛ k'o kɛ, musirikiya o de. Ayiwa, musirikiya filibantiya do, filibantiya min ni tiɲɛ ka jan. Wa y'a ɲɔgɔnna suratu nisa'i kɔnɔ, Ala ko inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye musirikiya kɛ, i ye fɛn wɛrɛ bato ka fara ni Ala kan, ko i filila, filila ko fili min n'a ni tiɲɛ ka jan kosɛbɛ. Ayiwa, siriku ye mun ye? Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a siri dusukun na ko bato fɛn wɛrɛ bɛ min tɛ Ala ye, i ye musiriki ye. Ni mɔgɔ min y'a siri dusukun na ko danmasa wɛrɛ bɛ min tɛ Ala ye, i ye musiriki ye. Ni mɔgɔ min ye fɛn wɛrɛ wele ou bien ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, i ye musiriki ye. Wa man yad'u ma Allahi ilaha akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih inna Allaha la yuflihu al-kafirun. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan, ou bien i ye fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, Ala ko i filɛ ka musirikiya min kɛ nin ye, ko delila t'i bolo dɛ. Awa, ko i ka kɔrɔsili b'i tigi Ala bolo yawmal qiyama don. Awa, ko kafiri, ko e tɛ gaɲɛ dɛ, Ala y'i kɛ kafiri de. Min bɛ fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan, min bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, ka dama kasa la, ka kantigɛli k'a la, ka sujudi bi a ye, i ye kafiri de. Ala ko i ye kafiri de. A ko delila t'i bolo i bɛ musirikiya min na fana. Bato fɛn o fɛn n'u ko bato de don, Ala bato, n'i taara o don yɔrɔ wɛrɛ min tɛ Ala ye, ou bien e y'a wele ka t'i yɛrɛ ma k'e bɛ ko dogolen dɔn. I tɔgɔ de ko musiriki. Fulankafoya kunbaba min bɛ labɔ silamɛya kɔnɔ, qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bijalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ala ko ciden k'a fɔ an ye ko ale bɛ sali sali kɛ, a bɛ kantigɛli kantigɛli kɛ, a ka saya, a ka ɲɛnamayali, ko o bɛɛ bɛ Ala de bolo, ko jɛɲɔgɔn tɛ Ala la dɛ. Donc ko ale kɛra ni mantonw ka silama fɔlɔ ye. Donc fɛn o fɛn ye Ala bato de ye, n'i taar'o don yɔrɔ wɛrɛ k'o di danfɛn wɛrɛ ma min tɛ Ala ye, i tɔgɔ de ko musiriki. Ou bien ni e y'a wɛrɛ ka t'i yɛrɛ ma k'i bɛ ko dogolen don, i tɔgɔ de ye ko musiriki. Donc n balimaw, ko wolonfila fɔlɔ fɔlɔ ye nin de ye, a kunbaba, a bɛlɛbɛlɛba nin de don, a shirku billah, ko don min bɛ hadamaden halaki, k'i ka ɲɛnamaya halaki, k'i ka diinako halaki i bolo, k'i halaki lahara. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, wa sihiru, dabali. Ko wolonfila min ye halakili kow ye, junubu belebeleba don, dabali. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dabali de kalan, ou bien i bɛ dabali lakalan mɔgɔw de la, ou bien e bɛ baara kɛ ni dabali de, i tɔgɔ de ko kafiri. Wattabi'u ma tatlu sayatinu ala mulku Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna sayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Ala ko yahuda ni na yahudaw k'u tugura fɛn de kɔ, ko sɛtanɛw tun bɛ min kala Sulemana ka mara wagati, ko yahudaw tugura o de kɔ. Ko Sulemana ma kafiriya dɛ, ko sɛtanɛw de kafiriyara tuma min n'u tun bɛ awa mɔgɔw lakala dabali la. Ko sɛtanɛw de kafiriyara tuma min tun bɛ mɔgɔw lakala dabali la. Dabali karamɔgɔw kafiri, Ala de y'a fɔ. E min b'a kala bolo, i kafiri. Wa yata'allamuna minhuma wa ma yu'alliman qala ta'ala wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Ala ye malikiya fila min bila k'u ka hadamadenw lajalabi ka dabali lakala u la, malikiya fila in tɛ lakala dabali la abada. O b'a fɔ Ala ye anw ci ni lajarabili de, i kana dabali kalan n'i bɛ kɛ kafiri ye dɛ. Dabali a karamɔgɔ kafiri, a kalanden kafiri, min bɛ baara kɛ n'a ye kafiri. Ayiwa, dabalikɛla Umaru ibn Khattabi tile la, Bajalatan ibnu Abadatan qala kataba Umar ibn Khattab an aqtulu kullu shahir wa shahira faqatalina salasat sawahir. Bajalata ibn Abadata ko Umaru tile la, ko Umaru ye letiri sɛbɛn k'a bila a ka baarakɛla bɛɛ ma, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jamana jamana la, a ka gɔvɛnɛriw wa, ko n'a ye dabalikɛla sɔrɔ, a cɛman n'a musoman, a y'a faga. Bajalata ko ibn Abadata ko letiri sera olu ma, selen olu ma, k'olu ye dabalikɛla saba faga. Tellement que dabalikɛla ka jugu, tiɲɛlikɛla don dugukolo kan, Ala tɛ tiɲɛlikɛla fɛ. Ni silamɛya sariya ko dabalikɛla ka faga, a n'a ka kan silamɛya yɛrɛ ka kawayidu n'a ka lesiriw la, parce que a ka tiɲɛli ka bon. Inna Allah la yuhibbu li fasada, inna Allah la yuhibbu li mufsidina. Ala tɛ tiɲɛli fɛ, Ala tɛ tiɲɛlikɛla fɛ. Dabalikɛlaw ye tiɲɛlikɛlaw de. U bɛ mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na, u bɛ furuɲɔgɔnmaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na, u bɛ hadamadenw hakili tiɲɛ, u bɛ hadamaden farikolo bɔnna. Dabalikɛlaw bɛ tɔɔrɔ ni kasara min se jamana ma ni population ma ni jama ma, o ye tiɲɛli dan de ye. O de y'a to ciden yɛrɛ ka hadisa naani, a ko haddu sahiru darbatu bi sayf. A ko dabalikɛla n'a sɔrɔla ni silamɛya sariya bɛ yen n'a b'a kɛ ka boli, ko dabalikɛla sariya ye mun ye? Ko a y'a faga ni bamuru ye. N'a y'a sɔrɔ, a y'a faga ni bamuru ye. O de y'a to imamuna Malik rahimahullah a ko n'an ye dabalikɛla sɔrɔ an tɛgɛ, hali n'a ko n tubira, a ko a ka tubu b'a ni Ala cɛ, mais anw b'a faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ, parce que tiɲɛlikɛla de don. Ayiwa, hali e min fana bɛ taa dabalikɛla sɛgɛrɛ n'a bɛ mɔgɔ dabali ye, e kafiri. A nana Umrana bun Hussein ka hadisa la, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw sahara aw suhira lahu man ata kahina aw arrafa fasaddahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawahu al-Bajjar bi sinadin jayyid. Ciden ko mɔgɔ t'an dɔ ye, mɔgɔ min bɛ teriya kɛ i tɛ silamɛw dɔ ye, min n'u bɛ teriya k'i ye i tɛ silamɛw dɔ ye, mɔgɔ min bɛ kolonfili kɛ i tɛ silamɛw dɔ ye, mɔgɔ min bɛ taa kɔnɔnafilinaw fɛ i bɛ kolonfili kɛ i tɛ silamɛw dɔ ye, mɔgɔ min ye dabalikɛla i tɛ silamɛw dɔ ye, mɔgɔ min n'i bɛ taa dabalikɛla fɛ a bɛ mɔgɔ dabali ye i tɛ silamɛw dɔ ye. Ni mɔgɔ mɔgɔ taara kɔnɔnafilina sɛgɛrɛ u bɛ lajɛlikɛla, a ye min fɔ i dara la, ciden ko i kafira ni kuranɛ ye. Kuranɛ min jiginna Muhamadu kan, e bɔra silamɛya kɔnɔ, i kafira n'a ye. Wala n balimaw, nin de ye filanan ye. Dabali, a y'a yɛrɛ kɔlɔs'a ma, ko dɔ a bɛ halaki diɲɛ kɔnɔ, k'i halaki lagara, k'i ka diinɛ bɛ halaki ka nɔɔni bolo, k'i ka diɲɛ ɲɛnamaya halaki bolo. Nin de ye filanan ye. Sabanan ye mun ye? Wa qatilu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Ka nin faga, ni min Ala y'a fagali haramuya ni silamɛya sariya ka hakɛ si tɛ, o fana ye junubu belebeleba ye. Wala taqtulu nafsa allati wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bilhaq. Ala ko a kana nin faga dɛ, ni min ni Ala y'a fagali haramuyara ni hakɛ tɛ, ni sariya ka hakɛ tɛ. Awa ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin faga, min nana a nɔfɛ, ni Ala ma yafi ma lagara, i bɛ don jahanaba kɔnɔ dɛ. Wa man yaqtulu mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannama khalida fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban aziman. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ n'i yɛrɛ tugu ka mumini faga, ko e bɛ don jahanaba kɔnɔ, i bɛ duuma kɔnɔ, Ala diminara i kɔrɔ, Ala y'i danga, lajaba b'i ye jahanaba kɔnɔ, lajaba min ka bon. Bal ka diɲɛ yɛrɛ wuli, o junubu ka nɔgɔ Ala fɛ ka tɛmɛ ka mumini kelen faga. Ciden ko la jawalu duniya ahwanu ala Allah min qatli mumini bi ghayri al-haqq. Ko diɲɛ wulili yɛrɛ junubu ka nɔgɔ Ala bolo ka tɛmɛ i ka mumini faga k'a sɔrɔ silamɛya ka sariya ka hakɛ si tɛ. Awa n balima, ninnu minnu fagali haramuyara, u b'a fɔ nafsul muslim aw jimmiyun wa muahadin wa musta'aman. Ninnu de ye nun tangalenw fagali haramuyara. Silama u bɛ kafiri dɔ, a sigilen b'an ka jamana kɔnɔ, lahiru b'an n'a cɛ, a t'an kɛlɛ, an t'a kɛlɛ, u b'a fɔ o de ma jimmiw. U bɛ kafiri dɔ, a b'a a ka jamana la, mais lahiru bɛ an n'a cɛ, a t'an kɛlɛ, an t'a kɛlɛ, u b'a fɔ nin bɛ muahada. U bɛ kafiri dɔ, a bɔra a ka jamana na, silamɛw ye lahiru d'a ma, ayiwa ka garanti n'an ka jamana kɔnɔ, i k'i ka mako kɛ ka ɲɛnabɔ, an tɛ s'i ma. Ninnu ni ninnu u fagali ye haramu de. Ciden ko man qatala muahadan lam yarih rahihatul janna inna riha la yujadu min masirati arba'ina am, rawahu al-Bukhari. Ciden ko lahiru banni kafir min cɛ, an t'i kɛlɛ, kan'an kɛlɛ. Ciden ko ni silama silama y'o faga, ko arijanna kasa i t'o sɔrɔ i nun, arijanna kasa i t'a sɔrɔ i nun kɔnɔ, janko i ka don. A ko ka san, ewa san 40 taama fana to ni arijanna cɛ, ko i b'a kasa sɔrɔ i nun na. Mais lahiru banni kafir min cɛ, kan'an kɛlɛ, an t'i kɛlɛ, ni e taara o janfan faga, a ko arijanna kasa i t'a sɔrɔ i nun kɔnɔ kiyama. Silama kuma mana silama fagali ma. Donc nin de ye sabanan ye, ka nin faga k'a sɔrɔ silamɛya hakɛ si tɛ, kabayira junubu dɔ, ko dɔ min bɛ hadamaden ka ɲɛnamaya halaki bolo, k'i ka diinɛ halaki bolo, ka kɛ sababu ye ni Ala ma yafa i ma k'i halaki lahara. Naaninan ye mun ye? Wa aklu riba, riba du, riba fana, riba nafolo a sugu ka ca, mais junubu belebeleba. Riba bɛ ɛwa jamana nɔɔni, ka kafo nɔɔni, ka jamana ɲagambi dɛ. Awa riba nafolo cayara i bolo cogo o cogo, nafolo barika bɔ dɛ. Yamhaqu Allahu riban wa yarbi Wa yurbi sadaqat. Ala ko ne Ala, iriba nafolo n b'a barika bɔ dɛ. Mais nafolo min ye nafolo halalama ye ou bien sadakati ɲuman, ne Ala b'o jiidi a tigi ye dɛ. Iriba nafolo cayara mɔgɔw bolo cogo o cogo, Ala b'a halaki ka bɔ i bolo. Awa iriba junubu bonyali kosɔn dɛ, ciden ye iriba dun, iriba dunbaga min bɛ baara kɛ ni iriba ye k'a dun, ciden y'a misaliya kɛ ni mɔgɔ min y'i ba furu. Ciden y'o de kɛ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, iriban salasatu wa sab'una baban aysaruha an yankahu an yankahu rajulu ummahu, rawahu Ahmad. Ciden ko iriba bonda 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 ko 73, ko a nɔgɔma ye de ka jɛ i ba nɔfɛ. Iriba bonda 73, a junubu nɔgɔma ye de ka jɛ i ba nɔfɛ. Balima, junubu ka jugu nin ye, junubu ka cɛ ka jugu nin ye. Darhim dirham mina riba asaddun min sitti wa salasina janiya. Ciden ko riba darahime kelen, n'i b'a dun i ka don i kɔnɔ, ko a ka jugu ni jɛnɛya siɲɛ 36 ye. Jɛnɛya ko siɲɛ 36, iriba darahime kelen dunni ka jugu n'o ye. Fɛn ka jugu ni nin ye min carilen bɛ hadamadenw cɛ la, i y'a ko komi halala. N'i ko i bɛ kuma ka yɛrɛ ko a bɛ mɔgɔw ka dahirimɛ tiɲɛ, junubu ka jugu nin ye. Donc nin de ye naaninan ye, iriba dun. Hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsa ma. Kuranna ayaw yɛrɛ kɔnɔ, Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ma iriba dabila, ko i k'a dɔn i ni Ala de bɛ kɛlɛ la, i ni ciden bɛ kɛlɛ la. Mɔgɔ min ni Ala yɛrɛ bɛ kɛlɛ la, mɔgɔ min ni ciden bɛ kɛlɛ la, gaɲɛ bɛ e ye wa? Kisi bɛ e ye wa? E tɛ gaɲɛ yɔrɔ si, tɛ kisi yɔrɔ si. Ala kan kisi, Ala kan tanga. Nin ye naaninan ye. A duurunan, wa akil mal al yatim, k'aliyatimɛ ka nafolo dun, ka tɔɲɔ k'a dun. I y'a dɔn n'i ye ɲuman kɛ aliyatimɛ, nafa b'a la. Ciden ko anan wa kafilul yatim fil jannatin hakaja wa sara bi sababati wal wusta wa farraja bainahuma shay'a, rawahu Bukhari. Ciden ko ale ani mɔgɔ min bɛ aliyatimɛ lamɔ ka ɲama, ko a bɛ arijanna kɔnɔ komi nin fila juman fila, a ka sababa dɔrɔmɛ tahiya kɔnɔ, n'i bɛ bolonkɔni min sama ani caman bolonkɔni camancɛ ta. Ciden ye olu a y'u u nɔrɔ ɲɔgɔn na k'u bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. Ayiwa, ko ale ni aliyatimɛ lamɔbaga bɛ nin cogo de la arijanna kɔnɔ, ko a ka surun min bɛ ɲuman kɛ aliyatimɛ. A o contraire don, ni mɔgɔ min bɛ aliyatimɛ tɔɲɔ k'a ka nafolo don, Ala ko cogo di? Inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zuluma innama ya'kuluna fi butunihim an-nara wa sayaslawna sa'ira. Ala ko mɔgɔ minnu bɛ aliyatimɛw tɔɲɔ k'u ka nafolow dun, k'u b'a kɛ ka tasuma de dun ka don u kɔnɔ, ko yomalikiyama dɔ ko ale b'u bila jahannaba tasuma minɛnen kɔnɔ. N bɛ Ala deli, Ala kan kisi kan tanga. Nin de ye duurunan ye. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alhakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min alzikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli jambi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وتولي يوم الزحف. Balimaw, min ye wɔɔrɔnan ye jumɛn ye? Min ye don min ni muminu silamɛw ka groupe filɛ, kafiriw ka groupe filɛ, an bɛ kɛlɛ yɔrɔ la, min bɛ boli, parce que jahadu kun ye de ka silamɛya, ka silamɛw sankɔrɔta, ka silamɛya kɔrɔta, ka kafiriw dɔgɔya. Jahadu kun ye o de ye. Mais jahadu don, silamɛw ka safa filɛ, kafiriw ka safa filɛ, kɛlɛ daminɛna, min bɛ boli o don, e ye silamɛya kunmasuli de, e ye silamɛya kunmasuli de, ka majigin ka kafiriw de sankɔrɔta. Silamɛya tɛ sɔn o ma. O de y'a to watawalli yawma jahaf. Ala ko ya ayuha alladhina amanu idha laghaytum alladhina kafaru jahafan fala tuwalluhum al-adbara wa man yuwallihum yawma iji duburahu illa mutaharrifa lilqital aw mutahayyija ila fiyati faqad baa bi ghadabi min Allah wa mawahu jahannam wa bisal masir. Ala ko muminu n'a ni kafiru jamakulu bɛnna, a gɛrɛndala ɲɔgɔn na, a tɛntɛra ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ko a bɛna kɛlɛ kɛ, Ala ko o don ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i kɔ di ka boli, n'i y'i kɔ di ka boli a don, Ala ye lahala fila sen bɔ a la. Ni o tɛ, Ala diminen b'i kɔrɔ. Lahala fɔlɔ ye mun ye? A don e y'i yɛrɛ boli pour i ka fɛrɛ i ka ayiwa kafiri janfa ka fɛrɛ a ma ka faga. N'i ka boli kun kɛra nin de pour i ka fɛɛrɛ ni dabali dɔ de tigɛ ka kafiri in faga, baasi t'i ka nin boli la. Kɛlɛ boli filanan, u bɛ i bolila ka bɔ silamɛw ka jamakulu dɔ filɛ, e ɲɛ bɛ silamɛw ka jamakulu dɔw la, kafiriw b'a kɛ ka digi olu la, i ka boli ka bɔ nin jamakulu kɔnɔ ka taa nin jamakulu la ka t'u dɛmɛ, baasi tɛ nin boli fana la. Ala ko nin boli fila dɔw la kelen tɛ. A ko kɛlɛ don, jahadu yɔrɔ, ni mɔgɔ o mɔgɔ bolila, ko e ni Ala ka dimi sagira ka bɔ kɛlɛ yɔrɔ la dɛ. Awa ko jahanaba de, i ka sigiyɔrɔ ye jahanaba de ye dɛ. Awa ko i ka sigiyɔrɔ fana juguyara. Donc nin de ye wɔɔrɔnan ye. Jahadu kun ye ka silamɛya sankɔrɔta, ka silamɛ sankɔrɔta de. A don mɔgɔ min b'a boli, halakiliko de don. Nin ye wɔɔrɔnan ye. Wolonfilanan, wa ghaziful muhassanati almu'minati alghafilati, muso tangalen. Awa hari mumini cɛ fana b'o la. Musow fɔra mun na? Parce que a ka ca ni nkalon sugu bɛ da musow de la, o de y'a to Ala ye musow fɔ. Sinon hari mumini cɛ tangalen, hakili tɛ jɛnɛya la, n'i ye jɛnɛya nkalon don a la, i bɛ don aya in kɔnɔ. Ala ko kuranna kɔnɔ: walladhina yarmuna almuhsanat summa lam yatu bi arba'ati suhadaa fajliduhum samanina jalidata wala ta'khudhu lahum wala ta'khudhu lahum shahadatan abadan illa alladhina taabu min ba'di dhalika wasilahum fa inna Allaha ghafurur rahim. Ala ko walladhina yarmuna almuhsanat summa lam yatu bi arba'ati suhada fajliduhum samanina jalidata wala taqbalu lahum shahadata abadan wa ulaika humul fasiquna illa alladhina tabu min ba'di dhalika wasilahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Ala ko mɔgɔ minnu n'u bɛ mumini musow tangalen, n'u bɛ jɛnɛya nkalon da u la, o kɔfɛ u ma se ka na ni seere naani ye. N'i ko muso tangalen ma ye jɛnɛ kɛ, ou bien ko cɛ ma ye jɛnɛ, n'a y'i lase silamɛya sariya ma, i bɛ na ni seere naani de. Mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ tangalen labila ni jɛnɛya la, o kɔfɛ u ma segin ka na ni seere naani ye, a y'u tigilamɔgɔw bugɔ busanya 80 silamɛya sariya la. Ni seere naani ma sɔrɔ i bolo, i ko mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ, seere naani ma sɔrɔ i bolo, i bɛ bugɔ busanya 80. A y'u bugɔ busanya 80. O dɔrɔn tɛ dɛ, a kan'u ka seereya minɛ abada. O dɔrɔn tɛ dɛ, fasigiw de don, fasigiw de don. Fo ni mun tubira dɛ, ni min tubira nkalon dalen kɔfɛ mumini tangalen na, mɔgɔ tangalen na, jɛnɛya nkalon dalen kɔfɛ a la, i tubira, i tun ye min tiɲɛ, i y'a dila ninnu tigilamɔgɔ, Ala ye yafa masa ye. Ala bɛ tubu min na, Ala bɛ yafu ma. Donc n balimaw, nin de ye wolonfilanan ye, ka nkalon da ɲɔgɔn na, jɛnɛya nkalon ka da ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ seere naani t'i bolo. Janko anw ka tile la, ni réseaux sociaux ko ani nin ko nin kibaru cari fɛnw, ni kɛra sababu ye ka kibaruya cari, ou bien ka kɛ sababu ye ka nkalon filimu da, montagew k'u kɛ ka taa nkalon da mɔgɔ la ko a ye jɛnɛya kɛ, a kɛra muso ye, a kɛra cɛ ye, i k'a dɔn i bɛ nin aya kɔnɔ. I ye ko kɛ, ko min ye halakili ko ye, ko min bɛ halaki diɲɛ kɔnɔ, k'i ka ɲɛnamaya halaki bolo, k'i ka diinɛ halaki bolo. Ni Ala ma yafi ma lagara, k'i halaki lagara. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. N balimaw, o kuma mana a daminɛna fila min na jamana in kɔnɔ, musirikiya dabali ninnu de kɛra kow ye jamana in kɔnɔ n'u bɛ tanu. Nin ye balawuba de ye dɛ. Ko bi ma silamɛya bila Mali, ko Mali dɔ ye dɔɔni jamana de ye. Silamɛya mɛnna jamana min kɔnɔ, jamana min ye dɔnni jamana ye, musirikiya de bɛ tanu o jamana kɔnɔ, jirawusuw de bɛ tanu o jamana kɔnɔ, kaanaw de bɛ tanu o jamana kɔnɔ, bamaw de bɛ tanu o jamana kɔnɔ, ka hɛrɛ dɔw u bolo, ka tɔɔrɔ dɔw bolo. O ye dɔnni sugu juman bɛ o jamana kɔnɔ? Irisiw, kulungow, jiɲɛw, dingɛɲɛsow, jamana in kɔnɔ mɔgɔw bolo, hɛrɛ bɛ ninnu bolo, tɔɔrɔ b'u bolo, sarakati bɛ d'u ma, kantigɛli bɛ k'u ye, ko dɔnni jamana don, ko silamɛ bi, ko bi ma silamɛya bila Mali. Ɛ, yiriw, dingɛɲɛsow, kuluw, fɛn o fɛn ye danfɛn da, bɛɛ dara hadamaden nafali de kama. Aw sagara ka taa dila olu de la, a bɛ taa den ɲiniw fɛ, a bɛ taa garijɛgɛ ɲiniw fɛ. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ala ko fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan, ne y'a bɛɛ da hadamaden de ye. Huwa allazi sakhara lakum ma fil ardi, ma fi samawati ma fil ardi jami'a minhu. Ala ko danfɛn danfɛn bɛ sankaba wolonfila ani dugumakolo fila, ne Ala y'a bɛɛ kolo hadamaden de ye. Mais aw de bɛ sagi ka taa ka mako ɲini dingiɲɛso fɛ, a bɛ taa ka mako ɲini kulungo fɛ, a bɛ taa ka mako ɲini kulu fɛ, makow bɛ ɲini jiɲɛw fɛ, makow bɛ ɲini yirisuw fɛ. Ko dɔnni jamana, ko bi ma silamɛya bila yan. Dɔnni jamana, bi ma silamɛya jawa bila jamana min kɔnɔ, aw de bɛ dabalitigiw de bɛ tanu. N'i ka dabali fɔrɔla de, i kɛra dabalitigi kafiri kuntigi yɛrɛ jamana in kɔnɔ, i bɛ tanu ko a bɛ se ko la. Nin ye min dɔnni, dɔnni sugu jumɛn bɛ nin jamana kɔnɔ? Silamɛya sugu jumɛn min bɛ jamana kɔnɔ? Silamɛya sariya y'a yira don sɔsɔli tɛ min na, ko mɔgɔ minnu kan ka faga, dabali file, a bɛ kɛ ni cogoya fila de. Dɔw bɛ dabali kɛ ni jinɛ tɔgɔw ye ani kilisiw ye, dɔw ka dabali ye furamugu de, n'u bɛ fura di mɔgɔw ma k'u mɔgɔ faga. Nin dabali sugu cogoya fila bɛɛ, dɔnnikɛbaaw ka bɛɛ ka faga. Jamanaw b'u danbe ka taa Maliki ka majahabi min na, Maliki majahabi ko ko dabalikɛla n'a sɔrɔla, hali n'a ko a tubira, an t'a to diɲɛ kɔnɔ, an b'a faga ka tuba ni Ala cɛ. Jamanaw, aw ko Mali bɛ Maliki ka majahabi kan, ko kalan jamana don, ko bi ma silamɛya bila yan. A o jamana de dabalikɛla de bɛ tan réseaux sociaux la. N'i kɛra dabalikɛla ye, i fɔrɔla, i ye maaba ye, mɔgɔw bɛ siran ɲɛ, mɔgɔw bɛ e de tanu, mɔgɔ min kan ka faga. Awa, jamana kɔnɔ, ayiwa, k'u tanu dɔrɔn tɛ dɛ, alimami caman yɛrɛ ye mɔgɔ minnu yɛrɛ kan ka faga dɛ, an ka alimami caman ye su de. Jamana in ka alimami caman bɛ su, su de b'a kɛ ka mɔgɔw lasali, komi silamɛya sariya tɛ. Ni silamɛya sariya bɛ, mɔgɔ min ba, mɔgɔ mɔgɔ b'a mori ganaya la, i b'a fuleli la, i b'a lajɛli la, i b'a dabalikɛ la, a bɛɛ kan ka faga de. Mais olu ye jamana min ka alimami ye don. La hawla wala quwwata illa billah. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.